anga foli ani waliɲuman dɔn bɛ ka taa aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ jabaraniw kɔrɔ yasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ TV Cherifla bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalaliba kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'a kuma selen. I n'a fɔ laadalako la jɛkuluba min bɛ Bankɔni Janginɛbugu la n'an b'a wele ko collectif des associations pour le développement de Bankɔni Janginɛbugu o wulila ka t'i ɲɛ da Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaba n'o ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ ye Seydi Cherif Usman Madani Haidara. Wulikajɔ in kun tun tɛ dɔwɛrɛ yasa kana foli ani dugawudon kɛ Seydi Cherif Usman Madani Haidara a kɛlen kɔ Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaba ye ka tila ka bonyamasegin k'a ye a kɛlen bɛ ka wulikajɔ min boloda ka ɲɛsin Bankɔni a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali bɛɛ lajɛlen ka na o foli o n'o barikada kɛ karamɔgɔ Haidara ye. An ka ɲininikɛla Lutu Sidibe a bɛ lakale Musa Fɔnba de fɛ an ka ɲɛmada ka sɔrɔ olu fɛ. San o san dugu cɛkɔrɔba fara muso ka fara denmisɛnninw kan an bɛna ka na foli bila la ka a fo ka waliɲuman dɔn a ka baara ɲumanw na ani ka dɔw don k'a ye ani ka dɔw ɲini k'a fɛ a ka an bilasira Ala ka san hɛra ani san masiba Ala k'an kisi o ma ani a bɛ jɔyɔrɔ ni baara mun na jamana kɔnɔ Ala k'a ta fanga d'a ma. O tɛmɛnen kɔfɛ ɲinanta bilala kulu dɔ fana kɔnɔ a bɔra ka kɛ au conseil président ye sisan nɔ an nana an y'o foli fana fara kan c'est-à-dire o bɛnna ma o diyara n ye an bɛ dugawu k'a ye Ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a ta fanga d'a ma. Quartier in ya rabbi Ala ka barika don a la Ala ka bɛn don a kɔnɔ Ala ka hɛrɛw caya jeunesse denmisɛnw an bɛ dugawu k'u ye Ala b'a dɔn an ɲɛ b'u la an ɲɛ t'u la an bɛ dugawu k'u ye u ye jɔyɔrɔ min ta Haidara ye Ala de b'a sara mɔgɔ o mɔgɔ ko n b'i fɛ fo ka diɲɛ wuli i tɛ se ka ko o la nin denmisɛn ninnu ye Haidara kanu jangu ka ɲɛmɔgɔ ye a sara bɛ Ala de bolo n b'a ɲini Ala fɛ Ala kana dɛsɛ foyi la a bɛ fɛn o fɛn ɲini diɲɛ hɛrɛ la Ala k'a d'a ma diɲɛ tɔɔrɔ bɛɛ Ala k'a ɲɔni ka bɔ a kan si bɛ Ala de bolo Ala k'a jamajan d'a ma labanko ɲuman fɔ alijinɛ kɔnɔ Ala k'o nɔgɔya ye Ala k'o nɔgɔya denmisɛn ninnu bɛɛ ye Ala k'o nɔgɔya an yɛrɛ bɛɛ ye Ala k'an kanu don ɲɔgɔn na Ala ka labanko ɲuman di an nisɔndiyara Ala b'a dɔn mais a sara bɛ Ala bolo o b'a bɔ mana Ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la Ala kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasul. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ali bi an bɛ to Bankɔni Janginɛbugu la Seydi Cherif Usman Madani Haidara maaba caman fana farala ɲɔgɔn kan ka bɔ Barawuli cercle la ka na foli ani dugawudon kɛ Seydi Cherif Usman Madani Haidara yasa baaraba min kalifalen b'a ma ka Mali alisilamɛw k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ Ala bɛ se k'a dɛmɛ k'o baara in lase cogo min na. An ka ɲininikɛla Lutu Sidibe nka a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ an ka ɲɛmada ka sɔrɔ olu fɛ. Taamaden minnu bɔra Barawuli cercle la Segu jamana kan dugu 217 u nana olu de tɔgɔ la ka bɔ an ka jamana marabolo 4 na u nakun ye fɛn min ye bonyamasegin ani wale ɲuman dɔ k'o kɛ jamanadenw ye u yɛrɛw dɔ sugandili la k'o kɛ Mali silamɛw ka ɲɛmaaba ye Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaaya la n'o ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ Seydi Cherif Usman Madani Haidara ye. Bani ye Segu ka ye bari sabu ka d'a ka tamanin ka don tamanin fɛnɛ bɛ Barawuli cercle la ɲɔnsɔrɔ min kɛra badenya sinjiya bonya ni karama o de tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ kelen kelen somaw ni Bani ye nisɔndiya boloda fa bɛɛ lajɛlen la ni k'a jira la k'a fɔ so bɛɛ lajɛlen bɛ a nɔfɛ ka dɛmɛ baara in na cogo min a bɛ se wasa sɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ Seydi Cherif Usman Madani Haidara bangena san 1955 mɛ kalo tile 12 Segu jamana ka Barawuli cercle la tamanin dugu kɔnɔ ɲinan y'o san 64 ye. Jɛkuluba min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako sigida gale n'an b'a wele ko Ligue Malienne des Imams et Érudits
ni y'a siɲɛ naaninan u bɛ don kelen ta k'o kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin joli di ma yaasa fɛn min ye ka maanifinw k'a lajɛ n'a sɔrɔ kɛnɛya o ko bɛ tɔgɔ min na. Baara in bolodalen kɛra sibirido mɛ kalo tile 4 san 2019 a kɛra Korofina misiriba kɔnɔna na. Lajɛrɛ in kɛra sababu ye ka maa caman fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ lajɛlen kana k'u joli lajɛ. An ka ɲininikɛla Kafunɛ Bacili ani Abudulayi Sogodogo an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlaw fɛ. Ni consultation médicale min ni a kɛnɛ sigilen filɛ nin ye sen kan walasa ka se ka sugorodunbana sɛgɛsɛgɛli ani kɔgɔdunbana sɛgɛsɛgɛli kɛ ni o ye jabɛti ni tension ye. A bɛ don sunkalo ɲɛbila labɛnw de kadara kɔnɔ. A bɛ surunya mɔgɔ 5000 la minnu ni olu garijɛgɛ donna bana sɛgɛsɛgɛli in na min hakilina ɲuman bɔra silamɛtɔn limama la Ligue des imams et érudits pour la solidarité islamique olu ka bolofara min ni o bɛ sigida fɔlɔ kɔnɔ. Nafolo min ni o donna baara in dafɛ dɔɔni de b'o jɛ sefa wari 100,000. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala tanu ka barikada bi an nana kana mɔgɔw ka diabète ani ka tension kana olu jateminɛ komi sunkalo waati selen don san caman an bɛ deli k'a kɛ yalasa silamɛ caman bɛ farigan b'u la a bɛ sun dɔ dɔrɔn a bɛ k'a ma degun ye mais silamɛya de y'a jira k'a fɔ an bɛ se ka dɔgɔtɔrɔ an danaya dɔgɔtɔrɔ ta ka contrôle kɛ n'a sɔrɔ bana dɔ b'i la n'i tɛ se ka sun i bɛ bana furakɛ fɔlɔ ni sunkalo banna o de sira kan an ka alimamiw tɔgɔ la an ye u ye diɲɛ d'an ma an ka nin baara kɛ an ye wele da an bɛ se ka mɔgɔ min ta o ye mɔgɔ 500 ye o b'an ka jate kɔnɔ baara in siɲɛ 4 fɔlɔ an y'o kɛ 2008 an ye mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 20 sɔrɔ la filanan o kɛra 2009 o kɛra mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 80 sabanan o kɛra 2011 o kɛra mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 70 an bɛ 4nan na n'o ye 2019 ye o ye bɛɛ lajɛlen silamɛya bɛ yamaruya silamɛya b'a danga k'an ka an yɛrɛ lajɛ parce que ni bana min b'an farikolo la n'a ni sun tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye san ka sun k'i ma degun ye i bɛ o furakɛ fɔlɔ ni sunkalo banna i bɛ sɔrɔ ka sun sara o de bolo ma ko mɔgɔ caman bɛ maloya ka sun bila o kosɔn o de y'a to an ye weleweleda kɛ ka na mɔgɔw lajɛ yalasa o k'a dɔn k'a fɔ fɛn min b'u la ni fɛn tɛ min yɛrɛ la i bɛ tɛmɛ n'i ka sun ye lajɛli gansan don ni dɔgɔtɔrɔ ye lajɛli kɛ ka bɔ bana mana ye la dɔrɔn u b'o ordonnance d'i ma i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i yɛrɛ b'i ka furaw san inshallah mais don n'a nataw la inshallah ni an ye se sɔrɔ an bɛ se k'o bɛɛ kɛ nka fɔlɔ nin ye an ka kɛta ye fɔlɔ. Bamakɔ sigida fɔlɔ ka denw ye dayɛlɛ silamɛtɔn imama ani a baarakɛ ɲɔgɔn dɔgɔtɔrɔw ye minnu bɛ tali kɛ jabɛti dɔgɔtɔrɔw ani tension ɲɛdɔn dɔgɔtɔrɔw kan jabɛtologuw ani cardiologuw u ka sigida kɔnɔ. Sugorodunbana dɔgɔtɔrɔ y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baara in taabolo ka ɲi dɔgɔtɔrɔw ani dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ. Sunkalo surunyana donc y'a misiri mɔgɔw y'an wele n'o y'a sɔrɔ an bɛ se ka na fɛn dɔ kɛ yanni nɔ tension ni jabɛti et puis k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ se ka sun ou bien ni min se ka sun. Oui, baara tagabolo ka ɲi jabɛti tɔw kɔni tɛ ka sɔrɔ ka caya et puis a bɛ minnu na ka kɔrɔ olu dɔw kɔni bɛ ka na mais tension taw kɔni ka ca franchement o ka ca yɛrɛ de parce que u tɛ tagama u bɛ dumuni minnu kɛ bon a dumuni u t'a contrôler min ka d'u ye o b'o de dun sufɛ ko t'a la tilefɛ ko t'a la. Généralement ka fu ɲɛna u ka dɔ bɔ kɔgɔ la toujours ka dɔ bɔ kɔgɔ la parce que n'i y'a jateminɛ adamaden man ka tɛmɛ kɔgɔ gramme 5 ka se 6 ma mais an ka musow yɛrɛ bɛ min kɛ na la sɔgɔmada ni tilefɛla u ka ca ni gramme 15 ye donc sufɛla fana ne e y'a dun u bɛ taa gramme 20 na u ka ca dɛ. Donc o de y'a to an b'a ɲɛf'u ye u ka dɔ bɔ kɔgɔ la u ka dɔ bɔ sukaro la ani tulu. Ni adamadenya dɛmɛli baara in ye sigida fɔlɔ limama b'a fɛ ni ka dɛmɛ don ka ɲɛsin mɔgɔ dɛsɛbaatɔw ma minnu ni olu tɛ se k'u ka sɛgɛsɛgɛliw musaka ta u yɛrɛw ye ani ka se ka sigida kɔnɔdenw ka kɛnɛyaw lasabati barisabu ka d'a kan bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye. Ni fintinba bɔ waati in na jateminɛw y'a yira k'a fɔ Bamakɔ ni waati ninnu na fintini degré ka bon kosɛbɛ a bɛ taa fɔ 40 o n'a a ɲɔgɔnkanfɛn na walasa ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ fintini ani tile taabolo la an ka ɲininikɛla Mariyetu Jalo ani Abudulayi Sogodogo u wulila ka jigin Bamakɔ ka taa maa faamuyalo dɔw da sumusumu an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlaw fɛ. Wagati yɛlɛma bɛ kɔlɔlɔba de lase adamaden ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔna la. Bamakɔ bi funtɛni barika ka bon kosɛbɛ cɛ fara muso kan fo ka taa se denmisɛnnin ma bɛɛ de degunnen don
ala ni subahana clean fe jateminaw y'a yira k'a fɔ ko ni funteni ba ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ dɔ ye tile ba mun man kan a tile ba bɛ sɔrɔ fɛn mun fɛ hadamaden yɛrɛ ka baara fɛ anw de bɛ usines la an bɛ sisi bɔ an bɛ mobiliw la u bɛ sisi bɔ an bɛ terrainw la u bɛ sisi bɔ a sisi n'a fɛn bɛɛ a bɛ kɛ diɲɛ in de kɔnɔ diɲɛ dugukoloba kelen de o gun kelen dɛ a sisi n'a fɛn bɛɛ b'o de kɔnɔ o sisi in dɛ o de bɛ na kɛ kɔlɔlɔ ye ka tile barika jigin an kan o tile barika mana jigin an kan an ka baw bɛ bɔ a cogo la an ka baganw bɛ bɔ a cogo la hadamaden yɛrɛ bɛ bɔ a cogo la n'an bɔra an ka cogo la an ka ji an ka sɛnɛw san nacogo a b'a bɛɛ déranger n'o y'a déranger o kɔlɔlɔ de bɛ s'an ma a bɛ na ni hadamadenw banali ye cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw olu de ta ka teli bi n'a b'a la kɔlɔsi o caman de bɛ fatu an ka dɔgɔtɔrɔw y'a yira k'a fɔ ka ji min kosɛbɛ o de fɛnɛ bɛ an tanga ni funteni kɔlɔlɔw ma kɛrɛnkɛrɛnniyala mɔgɔkɔrɔbaw ani denmisɛnninw ala latigɛw don ala ka baara don mais an b'a ɲini ala fɛ a ka nɛɛma ni nɔrɔ jigin an kan nin ko in na funteni bɛ a ye banaw créer sayaw cayara kumaw cayara a yɛrɛ a bɛ denmisɛnninw bana u fariw bɛɛ bɛ kurukuru bon nin funteni ko in kɔni ala yɛrɛ de bɛ se ka hinɛ an na nin ko in na sinon kɔni an bɛ dugawu de kɛ ala ka lasegin d'an ma nin ko ninnu bɛɛ lajɛ sinon funteni bɛ bamakɔ yɛrɛ de funteni bɛ kojugu komi an bɛ ka don sunkalo la ala bɛ hinɛ an na ni courant tigɛra denmisɛnninw tɛ sunɔgɔ mama an bɛ ji min i b'u fifa u fariw bɛ kurukuru wa courant tigɛ in yɛrɛ de ye n'a k'a tɔ bɛɛ la damu bɛ se ka sɔrɔ cogo di ni yiri suma t'a la an ye yiri bɛɛ tigɛ n'an changera sigiyɔrɔ damu an b'o sɔrɔ mais tant qu'an ma changer ka yiri turu n'i ye yiri tigɛ e ka yiri dɔ turu bani a yiri bɛ mago ɲɛ i ye a funteni kɔlɔlɔ n ka tableau peinture pɛrɛn-pɛrɛnna de n kun tatɔ don dɔ feere sisan pour que ka sunkalo timɛ mais funteni fɛ peinture pɛrɛn-pɛrɛnna de ne kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye an yɛrɛ de nɔ don dɛ a kɔlɔlɔ b'an yɛrɛ de kan funteni a tɛ mɔgɔ wɛrɛ kan a b'an yɛrɛ de kan baganw bɛ funteni dɔn mais olu tɛ se ka fɛn k'a la anw de bɛ se o tuma anw ka changer n'an yɛlɛmana je crois que n'an jogo yɛlɛmana fɛn caman bɛ ɲɛnabɔ o kɔnɔna na ni funteni b'a yira k'a fɔ wagati yɛlɛma bɛ dankari kɛ farafinna de la kosɛbɛ a kɔni kɛra sababu ye gilasitigiw ni jisumatigiw olu bɛ wari caman sɔrɔ nin wagati in na wa fana a ka kan an k'an janto denmisɛnninw na funteni bonya kojugu olu minnu bɛ taa k'u bɛ taa u ko ba la ala kasara tan tɛ walasa k'u jɔyɔrɔ fa a Samedi Cherifla Usman Madani Haidara ka san 64nan sɔrɔli ye o nisɔndiya n'o bonya n'o karama kama zigiri kulon belebele labɛnna min kɛra jumadon mai kalo tile 3 san 2019 a kɛra sikɔrɔni olu ka dolanti kɛnɛba kan dɔnkilidala caman zigiridala ŋanaw olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman u yera kɛnɛ kɔnɔna na yasa ka kɛnɛ in ka sɛbɛkɔrɔdiya kosɛbɛ n'a denbaya tun bɛ Seidatɔ Nafisa ani Makɔrɔba Haidara bolo an ka ɲininikɛla Musa Fɔnba ani Musa Tarawele an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlaw fɛ laada do san o san ka bɛn ni Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Samedi Cherifla Usman Madani Haidara ka bangeni ye nisɔndiya kɛnɛ duman min sigi sen kan ka wele bila zikiridalaŋanaw ma ani seko ni dɔnko tigilamaw u ka se ka farifoni ni nisɔndiya boloda o laada timɛna ka bɛn ni juma mai kalo tile 3 ye san 2019 sikɔrɔni dolati kɛnɛba kan sigida 2nan na zamzami yo kanubaw bɔra Bamakɔ fa bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ sikɔrɔni dolati kɛnɛba kan a ko bonya n'a karama o kun bɛ Seidata Nafisatu Haidara ani Seidata Makɔrɔba Haidara bolo sigida 2nan ma ɲɛmaw silamɛya dɛmɛtɔ ansara section min bɛ Bamakɔ o ma ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka d'a kan commune 1 mairie olu y'an bila ka na an bɛ bi mairie tɔgɔ la Mamadu bɛ yen ale tɛ a bɛ voyage la an nana ka na mairie représenter k'a yira k'a fɔ nisɔndiya in ye commune fan bɛɛ de ye bi san o san Haidara bangelen a tɛ dogo commune 1 cɛ ni muso si la a tɛ dogo diɲɛ maa si la ko ala y'an sɔn belebele la
commune 1 na vraiment bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka Aïdara fo surtout a ye commune 1 choisi ka tila ka na kɛnɛ yɛrɛ ka quartier la n'o ye Sikolo ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka sigi kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman ba kan o da nisɔndiyara an b'a ɲini Ala fɛ Ala ye san 64 min d'a ma a caman bɛ Ala bo Ala ka dɔwɛrɛ caman fara nin kan a ka mɛn an cɛla k'an bila sira ɲumanw kan an b'a fo ka barikada tuguni Ala ye dɔwɛrɛba min d'a ma n'o ye Haut Conseil ɲɛmɔgɔya ye an dara la a ka kan n'a ye ni Ala sɔnna a bɛna nɔ bila silamɛya la top zikiri min ni organisateurs y'a labɛn togoya dɔ la togoya min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ hakili la jama fɛn fɛn nana jama min bɔra bayirika de don bɛɛ nisɔndiyara artiste minnu nana kɛnɛ kan vraiment artiste baw de don ka fara an ka parrain ba kan Ablaye Jabate donc an b'a fɔ an fa de don ka ɲini Ala fɛ ɲinan sanni Ala k'a kɛ sankɔrɔta ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Aïdara ma ka kɛ sijan ye ka kɛ kɛnɛya ye ka kɛ lafiya ye jɔyɔrɔba min dira ma n'o ye Haut Conseil jɔyɔrɔ ye ɲinan san vraiment Ala k'a diya la k'a fɔ ko joyeux anniversaire a ka denbaya bɛɛ joyeux anniversaire Ansardine bɛɛ diɲɛ fan bɛɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada denba filaw Seydata Nafisatu Haidara ani Seydata Makɔrɔba Haidara u ye wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka laban ka ɲini dali masa fɛ sijan ni kɛnɛya Ala ko nɔgɔya an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye n'o ye Zamzamiyu ye o la su in na kuma jan foyi tɛ anw Cheriflakaw bolo fo ka bɔ ka aw fo ka aw barikada ka dugawu kɛ aw ye ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ kɛnɛ a sigira an ka cɛkɔrɔba min ye n'o ye an ka Seydi ni an ka karamɔgɔ ye Cherif Ousmane Madani Haidara dakandigi an bɛ dugawu kɛ a ye Ala k'a ɲɛmɛ a la amin a bɛna san 64 min sɔrɔ Ala k'a ɲɔgɔn caman di a ma amin Ala k'a kɛ a yɛrɛ kama Ala k'an jurumu a y'a fɔ amin an bɛ an ka kɛnɛ nabaga bɛɛ fo an b'an ka kɛnɛ mɔgɔbaw fo minnu invitera n'u y'u ka ciw bila ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la tonton Abdoulaye Jabati an b'a fo ka zikiridalaw bɛɛ fo ka tila ka aw nabaga kelen-kelenna bɛɛ fo aw bɛɛ nana Cherifiw kanu ni kama ani an karamɔgɔ in ni kama Ala k'a kɛ baraji ye aw bɛɛ ye amin an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali surufɛ kɔnɔ min don a ye kɔbaw ni babaw tigɛ n'a ti ko fɔ maa ye bilen ka bɔ kɔɔri faaba la Miyankala Petit Paris Kucala a ye layidu ta ka bɔ san o san a b'i ye kɛnɛ ka ɲinan layidu timɛn'a fɛ fana n'o ye Abdoulaye Jabate ye an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ san 2022 mɛ kalo tile 12 bani ka bangeni nisɔndiya Ala k'o jira an bɛɛ lajɛlen la Amina ya Rabbi o b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na min bɛ lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ Senegali wasadenw kan ka jateminɛ kɛ jamana ɲɛmaa Macky Sall ka sariya sen dajiralenw na n'o y'a sɔrɔla yɛlɛma bɛ don u la jamana sariya sunba sariya sen dɔw de yɛlɛmatɔ de don a bɛna kɛ sababu ye ka minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ datugu bi ka bɔ Senegali mara taabolow la nka fangasinamatɔw ni forobatɔw gɛn tɛ ka ko in ye ni ɲɛ ɲuman ye barisabu ka da ka ko don min na Macky Sall bɛ mandat dilanna ɲini a ye yɛrɛmankutu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ba campagne a da ma se ko in ma a sigilen tile 2 a sinna k'a jira k'a fɔ a bɛ yɛlɛma don jamana sariya sunba la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ yɛlɛma bɛ kɛ fa minnu fɛ ni olu kan ka jɔ ma hakili fɛ sariya sen 20 la ɲɔgɔnna don a bɛ kɛ sababu ye ka Macky Sall ka fanga sɛbɛkɔrɔ kɔrɔ don minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ datugulen kɔfɛ bi jamana ɲɛma tɛ se ka wasabulon ti bilen wa min ye wasabulon fana ye a tɛ se k'a fɔ k'a bɛ wuli jamana ɲɛma ka gouvernement sigilen nɔfɛ k'a b'o fana ti n'o ye motion de censure ye yɛlɛma wɛrɛ min fana bɛ kɛ maa o maa n'i tora wasadenya la k'i kɛ minisiri ye jamana ɲɛmaya so gouvernement kɔnɔ n'i wulila ka bɔ i jɔyɔrɔ la minisiriya la don min jamana ɲɛma fɛ i bɛ segin ka na wasabulon kɔnɔ i ka wasadenya la don dɛmɛnenw na n'i kun bɔra wasabulon kɔnɔ ka taa kɛ minisiri ye n'i bɔra minisiriya la o y'a bannen ye nin y'o dabilalen ye yɛlɛma min ni o bɛna don jamana sariya sunba la wasabulon wasadenw avril kalo tile 17 olu kun y'a yira k'a fɔ u ma baasiba ye a la barisabu ka da ka wasabulon kɔnɔma fanba ye Macky Sall ka fanga ɲinindɔ Alliance pour la République maaw de ye fangasinamatɔ minnu bɛ yen ni olu kɛmɛ k'u ka nisɔngoyaw jira Parti démocratique sénégalais PDS bɛ o la ni o ye jamana ɲɛmakɔrɔ Ablaye Wade ka fanga ɲinindɔ ye o y'a yira k'a fɔ ko in kɔni kun dɛ ko wa k'a y'a dogo maaw la tuma min na a bɛ ka mandat dilanna ɲini Macky Sall yɛrɛ ani maa naaniw minnu fana jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamanakuntigisigi kalataw la n'a y'a datu la février kalo tile 24 minisiri ɲɛmakɔrɔ Idrissa Seck wasaden Ousmane Sonko ani minisiri kɔrɔ Madické Niang fo ka taa se Ibrahima Sall ma olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko in kɛli man di u ye fangasinamatɔw ni forobatɔw kun ye wele bila u kanubaw ma k'u ka bɔ ka caya sebere mɛ kalo tile 4 ka wasabulon daminɛ k'a fa dedew ka jira k'a fɔ ko in kɛli ti bɛn u ma nka a dun jira mɛ k'a fɔ jɛnti
kɛ ni a ye muɲukumanya ka kɛ nisɔngoyaw la jamana kɔnɔna lakananen minisiri y'o sariya se ta k'o bali nin da siɲɛ fɔlɔ ye minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ ka datugu ka bɔ Senegali fanga kɔnɔ san 1960 kumaw la Léopold Sédar Senghor maa min ye yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛ ale y'a jɔsi ka bɔ yen san 1980 fana Abdul Diouf ye o fɛnɛ kun y'a jɔsi ka bɔ yen Macky Sall nalen filɛ nin ye a jɔsi ka bɔ yen jamana ɲɛmaa Macky Sall a y'a jira k'a fɔ a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye n'a b'a fɛ k'a ka jamana baara a baara cogo la a sago la ka minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ in do yen kuma bɛɛ ko bɛ taa bala minisiri ni minisiri ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ nka ni minisiri ɲɛmaa bɔra ye k'a kɛra ɲɛŋɛ a yɛrɛ ni minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ ko maa tɛ yen bɛɛ k'a ka ca la baara bɛ se ka teliya siraw minnu fɛ k'olu sira caman bɛ sɔrɔ. Angela Merkel Almaɲikaw ka jamana ɲɛmaamuso ye munumunuzaalo dɔ daminɛ farafina cɛcɛ kana jamanaw na Burkina tɛmɛnen kɔfɛ Niger jamana ɲɛmaa Mahamadu Isufu y'a bisimila Burkinakaw fɛ Angela Merkel ni Roch-Marc Christian Kabore jɛra ka kuma fɛn min kan o ye dɛmɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɛlɛbolo min bɔnbɛ farafina cɛcɛ kana jamana duuru fɛ ni Mali jamana b'o la G5 Sahel Angela Merkel ko ko ani dɛmɛ ka kan wa a b'a ɲini nazarala jamanaw fɛ bɛɛ k'i sɔn G5 Sahel dɛmɛni na Nigerkaw fɛ a y'a yira k'a fɔ bebe na a ka kan Almaɲi k'a tɛgɛ bila kun ka wari bɔ k'a bila fɛn dɔ kɛlɛli ka bolo kan tungarangew minnu bi minɛ a siri ni ka tɛmɛ Niger fɛ ka kuwajida sɛgɛrɛ k'u bi taa don nazarala Niger jamana ka dɛmɛ o kɛlɛw la a ko a ka kan Almaɲi jamana ka dɔ bɔ nafolo la a ko nka ko fɔ a ka sidɔn fana k'a fɔ kɛlɛ in a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fiyewu fɔ farafina jamanaw kɔnɔ baarada dira denw ma u ka se k'u ɲɛ cɛ nazarala ta kan k'o dɔrɔn ne bɛ se ka k'a fura ye Almaɲi jamana y'a yira k'a fɔ Niger jamana tɛmɛnsira do tungarangew fɛ o kumana min ye dɛmɛ ye k'o kan ka kɛ ka ɲɛsin Niger jamana ma Mahamadu Isufu ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ bi ko nɔgɔyaba kɛn bɛ tungarangew tɛmɛni na Niger fɛ ko barisabu ka d'a kan k'olu yɛrɛ ka cɛsiri kɛra sababu ye k'a maa sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya kana bila maa 5000 wali kelen 10 ɲɔgɔn na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Almaɲi jamana Niger taama in senfɛ dɛmɛ caman bɛ kɛ euro wari miliyɔn da ɲɔgɔn na o bɛ don kalanko ni jiko da fɛ dɛmɛ na layidu wɛrɛ t'a mɛn Niger jamana ye k'a fɔ euro wari miliyɔn dani wɛrɛ fɛnɛ bɛ di a ma ko don kɛnɛyako da fɛ o bɛ taa fara euro wari miliyɔn 30 layidu talen ka Niger jamana ye Almaɲi jamana fɛ. Benin jamana kɔnɔ tile fila kɛlen kɔfɛ kalaya la basigi bin bɛ ka na Kina Faba la Kotonu kin min bɛ wele ko Kajehun ye kin ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Yayi Boni sigimɛ yɔrɔ min a kun sɛbɛkɔrɔ duuru la barisabu ka d'a kan lakana tigilamaw kun dara jamana ɲɛmaakɔrɔ Yayi Boni ka so koli ma mɛnna ni kanubaw y'o mɛn olu ni lakana tigilamaw carakara ɲɔgɔn na barisabu ka d'a kan ŋunuŋunu bi ngumɛ k'a jira k'a fɔ a minɛtɔ de don Patrice Talon ka fanga fɛ ka sabu kɛ wasadensigi kalata min kɛra n'o ye fangasinamatɔw sen bɔ wasadenya ɲinini na o ma bɛn fangasinamatɔw ma wa Yayi Boni bilama ani Patrice Talon ka fanga ti ɲɔgɔn ye kunnafoni nasiraw kɔni y'a yira k'a fɔ basigi bin bɛ ka na jamana ɲɛmaa Yayi Boni yɛrɛ a bɛ bɔlɔnba min kɔnɔ i bɛ pinɛ jɔnni n'o kɔni ye ani buteli fɛrɛnw ka sabu kɛ lakana tigilamaw ni a kanubaw kun jarakara ɲɔgɔn na ye nka hali bi butigi dɔw sen tɛ dayɛlɛ ka sabu kɛ maa ti sɔn k'i farati k'a fɔ k'i bɛ t'i ka nafolo bila n bɛ da ka nin kuma in na Benin Faba la Kotonu fangasinamatɔw kɔni y'a yira k'a fɔ a tile fila senfɛ olu ka maa 7 de bɔnɛna a nin na nka jamana ɲɛmaaw kɔni ma se ka da fɔ maa fa ale la fɔlɔ Juma minisiriso min ɲɛsin bɛ kiiri ko ma o y'a yira k'a fɔ maa 30 ɲɔgɔn na bɛ yen minnu minɛn bɛ k'a fɔ olu de kɛra ko in wolokolobaw ye k'u ka kiiri bɛ sigi sen kan mɛ kalo tile 28 nata an b'a ladɔnniya k'a fɔ bebe in na min ye wulikajɔw ye olu de bɛ ka kɛ ka wele da ko bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye Benin jamana kɔnɔ kerecɛnya ɲɛmaayasoba min bɛ yen Église catholique ani conférence des évêques olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ wale min kɛra ka maaw bɔnɛ u nin na politiki kɛlɛ nasara ka ko a ma bɛɛ o kumana k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw ni fangasinamatɔw fɛ olu bɛ kɛ surunani donba ye u ni ɲɔgɔn cɛ nazarala jamanaw na Faransi jamana lasigidenso min bɛ Benin Faba la Kotonu ani nazarala tɔnba Union européenne jamana lasigidenso minnu bɛ yen k'u b'a ɲini Benin ma ɲɛmaaw ni fangasinamatɔw fɛ u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ka sigi ka fɔ dɔ dayɛlɛ min bɛ kɛ sababu ye ka na ni faamuya ye u ni ɲɔgɔn cɛ. San o san mɛ kalo tile 3 de sugandilen de k'o kɛ taasibila don ye ka ɲɛsin kunnafonidila 3 ma Faransi kunnafonidilaw Ghislaine Dupont ani Claude Verlon olu kun ye Faransi kunnafoni jarinzo RFI kunnafonidilaw ye u fara an ka jamana kɔrɔ yanfa Kidal Camille Lepage ale fana ye Faransi jamana den ye kunnafonidila don ale fara Bangi Centrafrique Faba la san 2014
yɔrɔba dɔ de dayɛlɛmɛ u tɔgɔ la bi Faransi jamana kɔnɔ ko place Ghislaine Dupont Claude Verlon Camille Lepage tasi bila yɔrɔ do san o sanza place Ghislaine Dupont Claude Verlon Camille Lepage u sara k'u to kunnafoni ɲini de la nin kɛra Faransi 2e arrondissement maire ka kɔrɔfɔw ye tasi bila kɛnɛ kan jɛɲɔgɔnw teresiraw limana siraw olu bɛɛ lajɛlen nankunbɛn kunnafoni dila minnu fɛnɛ bɛ kala damɔ n'o ye étudiants ye kunnafoni di nasara kan olu fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan barisabu ka da kan yɔrɔ min ni a dayɛlɛla maa sabaw cogoya la Faransi jamana yɛrɛ kɔnɔ kunnafoni di soba min bɛ wele ko agence France Presse AFP o cogo bɛ yen de o tɛmɛnen kɔfɛ kunnafoni dilaw tɔgɔla kalanso belebele min lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani binakuu kan o bɛ o yɔrɔ kelen in de la maa caman y'a jira k'a fɔ nin kunnafoni dila sabaw maa man ka ɲinɛ u kɔ barisabu ka da kan u fara k'u to u ka baara de la baara mɛn ka se ka kunnafoni jɛlen ɲini k'o di maaw ma minnu gunbalen don Marie-Vonne Lepage ni o ye Camille Lepage ba ye o y'a yira k'a fɔ maa minnu nalen filɛ nin ye ale de kungo la ale de kelen dɛ Ghislaine Dupont Claude Verlon o y'a de baara ɲɔgɔnw ye kunnafoni dila tɛ bɔ kunnafoni dila la k'u bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'u wale ɲuman dɔn ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jigiya ye k'a fɔ u somɔgɔw ni maa bɛ se ka dusukun gami kɛ ɲɔgɔn fɛ u falen kɔ ko nka k'o fɛnɛ t'a bɛɛ ye u fara fa cogo min na ɲɛɲinini min kan ka kɛ o kun kan k'a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ o jɔyɔrɔ la barisabu ka da kan n'i ka maa fara a fa cogo ma na dɔn minnu kɛra fabaw ye k'olu dɔn k'o fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka kunɲɛmasumu ni nɛ bɔ ni nɛ dun bɔra farikolo bɛ lafiya. Bi bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛ ni farikolo ɲɛnɛgɛ walasa k'u ka kanubagantiya ko yira karamɔgɔ Haidara la ka sanga ni a ka san 64nan sɔrɔli ye Mali farikolo ɲɛnɛgɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ senfili kɛ u nana kana kulun ani démonstration caman kɛ min kɛra alamisado mai kalo tile 2 sanba 2019 ko ninnu bɛɛ lajɛlen bi don Haidara ka san 64nan sɔrɔli hukumu kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Yusuf Kulubali ani Baba Keita an ka ɲamadaw ka sɔrɔlaw fɛ walasa kana kɛ kɔma ye ka kɛ ni 12 mai ɲɛnajɛliw ye o mun bɛ don a Seydi Sheikh Sherif Usamana Haidara ka bangeni anniversaire cadre kɔnɔna na min ye senfili ani bolofili walandaso minnu bɛ yen n'an ka ma ko dojow o y'o ka sekɔlaw yira buna adamadenw na k'a daminɛ sotekani maaw la o ka tagafiliw n'o ka wulikajɔw o y'o jabilaw kɛ ka na se kalanso ma n'o kama ko Angfai Club olu fana ka wulikajɔw n'o ka dɔnkɔlaw o y'o da kɛnɛ kan min ye Escalier Club maaw ye ka bɔ Bangoni Jɛgɛnɛbugu la o yɛrɛ fana ma to kɔ ka na se Shaolin Club ma ani Bamakɔ sigida galetɔ min bɛ yen n'o kama ko Ligue de la Commune 1 o maaw fana tun bɛ kɛnɛ kan nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman bɛ don cadre min kɔnɔ o de ye a Seydi Sherif Usamana Haidara ka bangeni ɲɛnajɛliw ye. Programme caman b'an bolo mais wula in na ta bɛ don okumu kɔnɔna la o ye karamɔgɔ ye support dɛmɛ Mali kɔnɔ ali Mali kɔ kan diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ parce que karamɔgɔ y'a yira n na k'a fɔ silamɛya a tɛ taa ni kɛnɛya tɛ bon n'i ye kɛnɛya fɔ i ye support fɔ mɔgɔ si tɛ se ka kɛ mɔgɔ kɛnɛma ye fo a ka sɔrɔ i b'i fari bɔ ɲɔgɔn na donc alhamdulilah o tuma na an ye support in ta ale yɛrɛ de la o la n'ale ye san 60 ani san 4 sɔrɔ ɲɛnamaya la alhamdulilah o tuma na fo an k'an ka nisɔndiya a n'an ka farifoni yira o bangeni nisɔndiya la donc an bɛ karate kɛnɛ kan bi kɛnɛ denbayalen don Sirifilakaw bɛ kɛnɛ kan bon alhamdulilah commission ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan a n'an ka commission président tɔgɔ n'o ye Salifu Kulubali an bɛ commission bɛɛ lajɛlen fo u sera ka nin kɛnɛba in labɛn ka an ɲɛ kosɛbɛ fɛn fɛn art sira ye bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bi an karamɔgɔ ɲinan ye a san 60 ani san 4 ye san 64 min ni a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka adamadenw wele ka na ɲuman ma ka u fatani ka bɔ juguman ma bon mɔgɔ min sera ka o ɲɔgɔn jɔyɔrɔ ta ɲɛnamaya kɔnɔna la o ka anniversaire vraiment o kan ka ɲɛnamaya c'est-à-dire cogoya la min yanga ka bon kosɛbɛ donc o hukumu kɔnɔna la san o san an ka karatekɛlaw u bɛ na an ɲɛnajɛ nin cogoya in na ka u ka nisɔndiya yira n'u ka farifoni an'u ka kanu yira ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma donc ça veut dire que u filɛ nin min na nin ye ko kɔrɔ ye nin y'u ka laada ye quoi donc an bɛ se ka dugawu de k'u ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka u bɛɛ dɛmɛ u mago bɛ Ala ka u ka se ka sankɔrɔta min sɔrɔ u ka discipline ninnu kɔnɔna la Ala ka bɛɛ dɛmɛ bɛɛ ka se k'o niveau sɔrɔ
ala k'o kɛ u ye karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama ani karamɔgɔ kanu min bɛ u la o kama bon o kɔfɛ an bɛ min fɔ dɔrɔn o de ye k'a fɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara mɔgɔ min de don an bɛ se k'a fɔ ale bɛ ka a sen da a mɔkɛ sendano na n'o ye an ka kiraba ye Muhamadu kisi nɛɛma b'a ma sabu kira ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnna min ma o de ye ka ala ka sira yira ala ka jɔnw na ka mɔgɔw su ka kɛ ɲuman kan ka fatani ka bɔ juguman ma. Alhamdulilayi an bɛ ala fo k'ala barikada ala min sɔnna bi ka nin donba in yira an na ni o de ye an karamɔgɔ ani an ɲɛminɛbaga Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka san 64 dafa ye ala sɔnna bi an bɛ Arimaniso kɛnɛ de kan ni o de ye karatekɛlaw ka kɛnɛ ye ala sɔnna ne kɛra marraine ye c'est comme Cherifla bɛɛ de kɛra marraine ye comme an ka sababu yɛrɛ ka kɛnɛ don donc an contannen don kosɛbɛ an bɛ kɛnɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo bon welekan min bɛ yen toujours an bɛ dugawu de kɛ u ye mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan ka nin kɛnɛ organiser an karamɔgɔ ye an bɛ dugawu de kɛ karatekɛla ninnu ye u bɛ baara min na halisa u k'u jija nin dɔrɔn tɛ o ɲɛnajɛ in dɔrɔn tɛ a ka fisa adamaden yɛrɛ ma kosɛbɛ donc an bɛ dugawu de kɛ u ye halisa sini kɛnɛya labanko ɲuman ala k'o di anu ma ala ka san caman yira anu la kira bonya kama an karamɔgɔ yɛrɛ barika kama sɔli ala rasul. Sani baaraw ka daminɛ sangare kunkurin kelen tasibilakɛla ka ɲɛsin Alhaji Buna Ɲangi ma o min tun ye wajilikɛlaba ye anisari kɔnɔna na ani wudu ɲɛmaaba kun don o min fatula ka kɛ ni avril kalo tile 12 ye san 2019. walasa o fana bi dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka lasaw ma ka kɛɲɛ ni nin kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni Kafinɛ Bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn.